alamisa ye octobre kalo tile 9 san 2025 an b'aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. kunu octobre kalo tile 8 san 2025 an ka camancɛ fanga jamana ɲɛma ni o ye général d'armée Assimi Goïta ye. Ale ye fɛn min ye Mauritaniens ka ministre bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinnen b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔw olu ɲɛnabɔli ma ni o ye monsieur Mohamed Salem Ould Merzougu ye. Ale kɔni nana anw ka jamana o kɔnɔna la, an ka jamana ɲɛma y'a bisimila. A na kun ye fɛn min ye o de ye ka na u ka jamana ɲɛma ni o ye Mohamed Cheikh El Ghazouani ye. Ale ka ci ni ka o ɲɛ lase anw ka camancɛ fanga jamana ɲɛma o ma. Ci min yɛrɛ kɔni ni a dɔw bɛ tali kɛ fɛn min ye Mali ale ni Mauritanie ka jɛɲɔgɔnya ye o bɛ waati jan bɔ ka se ka o baara tɔw ni ka olu sinsin o de kɛra a nakun ye. An bɛ to an ka jamana ɲɛma ka kɔrɔfɔw kɔnɔ hali sisan nɔ. An ka jamana ɲɛma ni o ye général d'armée Assimi Goïta ye. Ale kɔni bɔra ni ka hakilina gɛlɛn dɔ kɔni ni ka o ta o min bɛ tali kɛ finitigilaka minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni y'a laɲini ka jamana kɔni ni ka ale janfa. A ye o finitigilakaw kɔni ni ka an ka faso fini kɔni ni ka o bɔ olu kana k'u gɛn ka bɔ faso finitigiya kɔni o la. A kɛra septembre kalo tile 7 san 2025. Général de brigade Abassa Dambélé ka taa se général de brigade Nema Sagara o ma lieutenant colonel Amadou Keita ka taa se lieutenant colonel Saïbou Keita ma lieutenant colonel Maro Sidibé ale ni lieutenant colonel Mamadou Di Chokoro Jara ka taa se lieutenant colonel Baba Dambélé ma lieutenant colonel Sungalo Diop capitaine Mohamed Ouattara ka taa se capitaine Segou Amadou Fane o ma capitaine Magasi Tungara ale ni charge en chef Bukari Karako Jo ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni gɛnna ka bɔ finitigiya o la anw ka jamana o kɔnɔna la. A bɔra an ka camancɛ fanga jamana ɲɛma ale yɔrɔ la. Jamana marabaw ye dansigi passeport ale kɔni sɔngɔ la min ni a yɛrɛ ka fɔ dɔ kɔni bɔra passeport ale sɔngɔ la. Passeport yɛrɛ ye bugunatigɛ sɛbɛn min n'a bɛ yamaruya ka taa jamana kɔni ale kɔkan pankuru sira kɔni o fɛ. A yɛrɛ ka fɔ ko fɛn min ye passeport ye ale bɛna di sefa wari 9,000 o la. Ni bɛ fɛ a ka teliya fɛnɛ o bɛna di sefa wari 10,800 na. O b'a yɛrɛ ka fɔ ko dɔ kɔni bɔra passeport ale sɔngɔ la ni 2,000 ye ka taga se 4,000 ma. Ni baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kan octobre kalo tile 25 natɔ in na. An ka faba nɔminɛlikɛla ba ni o ye justice ye ale kɔni bɔra ni ka sɛbɛnfura bɔ ka kangaridama kɛ ni ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen nɔ n'u ka waleya tɛ fosi ye o de ye ka taji kɔni ni ka ale ta ka taa a gɛlɛya ka a feere ani tuguni ka ban ka taji kɔni ni ka o feere jamana kɔnɔdenw olu ma. Ŋunuŋunukanw bɛɛ bɔlɔlɔsira ka na olu la minnu bɛ ka maa minnu bɛ yen nɔ ni u kɔni bɛ ka maaw kɔni hakili o wasu ni kunnafoniya jugu ye jamana kɔni ale kunkan ko o kan. O kɛlen don ka waleya kɔni ta o maa ninnu kama maa o maa e de kɔni sɔrɔla ko taji kɔni ale feere ko jugu o bɛ i bolo ka tila tuguni taji fɛnɛ i bɛ ka i ban ka a feere maaw olu ma ka sɔrɔ jamana ma a yamaruya kɔni ni ka o di ma. Fɛn min ye kiiri tigilamaw ye n'i tɛgɛ sɔrɔla a la i bɛ ɲangi fo ɲangili kojugu. An bɛ taa kurikaw olu fɛ yen nɔ kuri ni Burkina Faso a Mali dancɛ jugu la kilomɛtiri 20 o bɔɲɔngo de don. A yɛrɛ ka fɔ a taji feere yɔrɔ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni jɔlen don ka sababu kɛ taji kɔni tɛ a bɛ dɔgɔkun kelen bɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ. Fɛn min ye kuri dugu marabaw ye olu kɔni bɔra k'a ye ka fɔ maa dɔw de bɛ yen nɔ olu bɛ ka taji kɔni ni ka sɔrɔ ka taji kɔni ka a feere sɔngɔ gɛlɛn kɔni na. Fɛn min ye gendarmerie maaw ye u kɔni ye maa 2 ni ka olu minɛ k'a sababuya kɛ olu bɛ ka taji litiri kɔni ka o feere sefa wari 1,000. An bɛ taa bankasikaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye balofɛn kɔni ye sɔngɔ jiginna bankasa dugu kɔni o kɔnɔna la octobre kalo tile 7 malo ale kilo bɛ ka feere sefa wari dɔrɔmɛ 40 ka kɛ ni fɔlɔ a tun bɛ feere sefa wari dɔrɔmɛ 43 de la. Dɔgɔkun tɛmɛnen na sɔ ale kilo o bɛ ka feere sefa wari dɔrɔmɛ 75 ka sɔrɔ fɔlɔ a tun bɛ feere sefa wari dɔrɔmɛ 100 la. Pomme de terre kilo ye dɔrɔmɛ 30 ka sɔrɔ fɔlɔ a bɛ feere sefa wari dɔrɔmɛ 35 balofɛnw kɔni sɔngɔ jiginna nka dɔw kɔni bɛ yen nɔ olu sɔngɔ b'u nɔ la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Camerounɛw ka jamana o kɔnɔna la. Paul Biya ni ale se bɛ t'i jɔ san 92 la ale kɔni ye a ka meeting kunfɔlɔ ni ka o kɛ tarata tɛmɛnen kɔni o la. Paul Biya ale kɔni kelen don ka i kan bɔ jamana ɲɛma kalafili nata o nɔfɛ.
Afrique du Sud kaw ka jamana o konna la kamaleni do ni ale kɔni shibeti jɔ san mugan ani duuru la ale kɔni ye a woloba ni ka o de kɔni faga ni pelu ye fɛn min ye u ka furu la pelu kɔni ye a kɛra fɛn min ye octobre kalo tile 5 tɛmɛnen san 2020 ani duuru bamuso yɛrɛ kɔni shibeti jɔ san 48 na nin kamaleni yɛrɛ kɔni serew ka fɔ la ko a ye bamuso in kɔni ni ka ale bugɔni pelu ye ali bamuso in sale a bolo a bɛ ka to ka bamuso in kɔni su kɔni ni ka a bugɔni pelu ye sigiɲɔgɔn dɔ de kɔni nana ka na u lajɛ sigiɲɔgɔn in yɛrɛ kɔni ale kumana ka dɛsɛ a ma to ta la o yɛrɛ kɔni fɛnɛ marifa bɔ ni ka a ci kamaleni na ka kamaleni fɛnɛ kɔni bɔnɛ a ni na fɛn min ye polisikilakaw ye olu nana ka na sɛgɛsɛgɛliw ni ka olu dayɛlɛ maa min kɛra sababu bɛ se ka kamaleni kɔni faga u ye ale minɛ ni ka taa n'a ye polisiso la walasa ka se ka ɲininkali tɔw ni ka olu kɛ polisiw yɛrɛ ye fɛn min y'a la olu y'a ye k'a fɔ ko maa kɔni tɛ se ka nin kɛ ten n'o y'a sɔrɔ ɲɛnɛmafɛn dɔ kɔni fɛnɛ kɔni tɛ i kɔnɔ. Mali kunnafoni jabara najɛbaw yana an ka kunnafoniya ni ka o datugu sa fɛn min ye Jawando service ale de anw ka kunnafoni jɔgɔrama don b'a ye an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ Jawando service maaw kelen don k'a da wa client bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ e mɔgɔ mɔgɔ bɛ i bɛ fɛ ka plan ni ka o bɔ i ka so la Jawando service bɛ plan cɛ ɲumanw ni ka o bɔ ka o d'i ma walasa i bɛ se k'i ka so jɔ ka kɛ i hakilina ye cogoya min na o t'a bannen dɛ Jawando service ko k'a da ka client bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ ko terrain bɛ u bolo terrain min ye parcelle 50 o bɔɲɔngo ye terrain ye kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen 12,5 sur 20 de ye a sefa wari miliyɔn 5 ani 100,000 titre individuel olu de don fɛn min ye senukaw fɛnɛ fɛ yen nɔ sa terrain b'u bolo yen nɔ terrain fɛnɛ ye 12,5 sur 20 de 7 millions n'o ye miliyɔn 7 ye a bɛɛ lajɛlen kɔni ye titre foncier individuel olu de n'aw mɔgɔ bɛ kunnafoniya wɛrɛ la sa a y'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba walasa aw ka se ka kunnafoniya ni ka o sɔrɔ fɛn min ye Jawando service ma olu ka baara taabolo aw k'an bɛɛ don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.